kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Radio Benkan 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunukura Kulojo Nagakɔrɔla na. Bi ye alamisa ye octobre kalo tile 31 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Au Conseil islamique du Mali, kunungu a ye danatigɛli kɛ a dagayɔrɔ la Lafiyabugu ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ min bɛ ka kɛ jamanadenw tɔgɔ la n'an ko ma dialogue national inclusif a sen donni o ko la. Ministre min n'a ɲɛsin bɛ soko ma duguba wabɔli ani jamanadenw ka soko kunungu alamisa CICB la a ye baara nundon kɛ k'a lɔdɔniya fana k'a fɔ ji ɲuman ani da dumuni sɔrɔli sahara jamanaw kɔnɔna na Westland International ani a jɛɲɔgɔnw u ye wulikajɔ farida. Dongo la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An y'o de fɔ sisadani na Au Conseil islamique du Mali a ɲɛma Saïd Chérif Ousmane Madani Aïdara a n'a baarakɛɲɔgɔnw u tun bɛ donbaro ɲininaw ɲɛkɔrɔ kunungo wulada fɛ u dagayɔrɔ la Lafiyabugu ka danatigɛli kɛ dialogue national inclusif jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ye o lahalayaw kan u sen donni o ko la. An ka Saïd Chérif Ousmane Madani Aïdara Au Conseil islamique du Mali ɲɛma an ka lamɛn. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dungɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan. An ka bi sigi Au Conseil islamique siège la bi ani Au Conseil islamique bureau mɔgɔw laseli de do jamanaden ɲuman bɛɛ ma maliyɛn ɲuman bɛɛ ma dialogue min bi senna o kunnafoniw dili do. An bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ani maliden ɲuman bɛɛ ye kuma minnu ni an kun y'a fɔ k'a fɔ Au Conseil islamique bonya ma don dialogue in na comme a ka d'u ye cogo min na o kuma fɔli kɔrɔ tɛ ko Au Conseil ti dialogue fɛ walima a ti fɛ ka taa dialogue la. Au Conseil bi dialogue fɛ a bɛ fɛ ka taa dialogue la wa a b'a ɲini fana ni Ala sɔnna mɔgɔ si kana to kɔ fɔ bɛ ka taa dialogue la. Mais an bɛ min ɲini faamaw fɛ baara ninnu fiɲɛ dɔw b'a la Au Conseil ye min kɔlɔsi a ka niveau la o fiɲɛ dɔw ye jumɛn ye fɛn minnu tɛmɛna dialogue minnu kɛra région na minnu kɛra cercle la o n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn kɛra Au Conseil ka bonyama don a si kɔnɔ. Au Conseil mɔgɔw y'an wele fan bɛɛ fɛ ko in bɛ ka kɛ k'olu ma wele an yɛrɛ ye dɔw ɲininka n ko munnu m'u ka faamaw ɲininka olu yɛrɛ ye jaabi di an ma k'u wulila ka taa se f'u ka commandant ma ko commandant ko a ma fɔ ale ka silamɛ wele a ma fɔ ale ka Au Conseil ɲɛmɔgɔ wele. Bon o ye fɛnw ye o dekun bɛ an kan parce que anw t'a dɔn mun bɛ se ka kɛ nin Mali in kɔnɔ a diyara a ma diya ye ko silamɛw bɛ se ka b'o la ko diinɛtigiw bɛ se ka b'o la o foyi tɛ yen. Kumana an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ maliden ɲuman bɛɛ fɛ dialogue in bɛɛ k'a minɛ i bolo fila la a bɛ ɲɛ cogo o cogo tari jamana na bɔ dekun kɔnɔ tari basigi nana jamana in kɔnɔ tari jolibɔn na jɔ tara an na don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kɛkun y'o min ye an bɛ k'an jija o ka se ka sabati a kɔnɔ mais o t'a bali ni fili minnu kɛra an b'o fɔ ni minnu kɛcogo ma ɲɛ fana an b'o fɔ wa an b'a ɲini fana a ko bɛ minnu bolo a ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo ka taa se président de la république yɛrɛ ma u kana mɔgɔ to kɔ mɔgɔ minnu k'u t'a la u ka gɛrɛ u la munnu t'a la u t'a la min na u k'a lajɛ min ta ye tiɲɛ ye u ka tiɲɛ ka fara tiɲɛ ka baara ka kɛ o kumana mɔgɔ kana to kɔ an ti fɛ mɔgɔ si ka to kɔ an bɛ fɛ nin ka kɛ jamana in solution ye ni Ala ka diɲɛ ye bɛn ni kelenya kɔnɔ o kumana minnu k'u t'a la mɔgɔ caman sera an ma yan opposition mɔgɔ caman sera an ma yan Au Conseil islamique tɔgɔ la yan ka n'a yira k'a fɔ u t'a la ka da nin kan ka da nin kan ka da nin kan bon o dɔw solutionné na an yɛrɛ wulila k'an jɔ Au Conseil islamique wulila k'a jɔ a ma sigi nin dialogue ko in na hali n'a sɔrɔla an bɛ min na ni mɔgɔ t'a dɔn Ala b'a dɔn anw ma sigi hali sisan groupe dɔw bɔra yan k'a fɔ u t'a la an wulila k'an jɔ ka se ɲɛmɔgɔw ma u k'u t'a la a y'u wele an n'u ka kuma a ka sira a ka ɲɔgɔn faamu n'u ko 10 a y'a lajɛ u ka 5 bila aw ka 5 ta tari jamana na lafiya an wulila ka jɔ na faamaw b'o kalama politique mɔgɔw b'o kalama minnu ye opposition ye Au Conseil y'a seko kɛ
mais fɛn minnu bɛ ka kɛ n'o fana ma bɛn o conseil ma o conseil fana b'o fɔ k'o filetigi fiyɛ baara minnu b'a la n'o ma bɛn o bɛ fɔ ni o de ye an ka mɔgɔ région ni fɛn bɛɛ la an ka mɔgɔ ma y'a la kumana o conseil yɛrɛ ye bɛnkan ta ni ala sɔnna o conseil islamique bi Mali yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ bɛna wele ka na a bɛɛ bɛna an bɛ jɛ ka na sigi ka hakiliw di ɲɔgɔn ma an yɛrɛw hakilila ye mun ye dialogue in taasira la an bɛ min fɛ o kumana n'o de bɛ se ka jamana in suma anw yɛrɛ hakili la an b'o sɛbɛn k'a di faamaw ma kuma ye nin de ye an bɛnna nin de kan nin de lasera wa tiɲɛ min b'an bolo o ye nin de nka an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ maliyɛn ɲuman bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ lafiya tɛ yen an k'a lajɛ an ka bɛn pour que ala k'an dɛmɛ fitinɛ ti foyi ɲɛ ala k'an kisi a ma o tumana an tun bɛ fɛ ka nin de lase an balimaw ma u k'a dɔn an ka position ye a ka ɲɛ de ye a ka tiɲɛ tɛ wa an b'a la fɔ a ka ɲɛ ni ala sɔnna wa an b'a ɲini faamaw fɛ u ka fara an kan fɔ a ka ɲɛ mɔgɔ kana to kɔ salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Nin tun ye Sayid Sherif Usman Madani Aidara ye a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u sendonni ko dialogue national inclusif o la n'o ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ba ye ka sigi ka kuma Maliko la. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ soko dugubaw wabɔli ani jamanadenw ka soko ma kunungo alamisa Centre international de conférence de Bamako la CICB a ye baara nun don kɛ n'u ko ma ko conférence commémorative des journées des villes o tɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun bɛna kɛ i ka dɔn ka fɔ dugubaw olu kɔnɔ ko laraweli ma wa kumakan in u y'o don ba la n'o de ye ko ka ko kuraw kɛ yaasa an ka dugubaw o bɛ se ka kɛ dugu ɲumanw ye cogo min na an bɛna minnu bila an kɔmaw ɲɛ ministri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale tun bɛ yen nɔ ani gouvernement maa ɲɛɛlɛkɛ caman. Ji ɲuman da dumunifɛn sabatili baloko ɲuman Sahara jamanaw olu kɔnɔna na o bɛ se ka sabati cogo min na Westland International Lead Caritas Suisse, IWMI International Water Management Institute ani Hydro Solution olu de wulila k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka baarabolo sigi ɲɔgɔn kan Direction de développement de la coopération DDC olu ka o nun don ntɛnɛndonya tɛmɛlen octobre kalo tile 28 dunanjigiso dɔ la anw fɛ yan Bamako ministre min n'a ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma ale tun bɛ nin ko in da la n'o ye Baba Mulai Aidara ye directeur Westland International Dr Karunga Keita ale tun bɛ ani maa ɲɛɛlɛkɛ caman laɲini ye ji ɲuman da dumunifɛn sabatilen Sahara kungo kɔnɔna na u bɛ se ka ji di cogo min na. An tɛ bita kuncɛ ni Afghanistan kibaruya ye tɔnba min bɛ n'ale bɛ ɲɛsin adamadenya hakɛw makarani ma n'an ko ma ko Human Rights Watch olu de ko sa ko fɛn min ka dɔn ka fɔ lamɛrikɛnw ka lakana soba min bɛ n'u ko ma ko CIA k'o ye ko caman kɛ dɛ k'a ye ko caman kɛ Taliban olu kɛlɛli la Afghanistan ani fɛn min ye mugujugutila jatigɛwale kɛbɔ olu kɛlɛli Afghanistan k'a ye ko caman kɛ dɛ ko sufɛlaw na k'a ye ka dɔn ka fɔ mugu kɛrunw kɛ ko ka ɲɛsin Taliban ani mugujugutila jatigɛwale kɛbɔ ma ko o mugu kɛru ninnu sufɛ dɛ k'olu de binyɔrɔ taara bɛn jamanaden gansanw ma a dɔw binna lɔgɔlisow kan a dɔw binna maaw dayɔrɔw la a dɔw binna maaw sigiyɔrɔw la ko jamanaden kana bilalen n'o ye civiliw ye k'olu ka su bɔta de cɛyara Américains ka nin mugu kɛru ninnu na ka ɲɛsin ni maa ninnu ma. N bɛ dansigi bi la seliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma o fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ne b'a fɔ aw ye sa ko a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma nka n'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka reportage vidéo lajɛ a bɛ taa Malizoom ale page Facebook de sanfɛ a k'an bɛn. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.